Kalam ale ye dɔnkilidala ye fɔlikɛla de don ka bɔ Burkina Faso kɛrɛnkɛrɛnnenya la muso kunda ale ɲɔgɔn ka dɔgɔ min bɛ kunde fɔ min ye an farafina fɔli ye min tɔgɔ Ngoni Maninkala ɲɛnajɛ dɔ sen fɛ min kɛra Senaza la Burkina Faso Wagadugu an y'a ɲininka munna a ye Ngoni sugandi fɔli fɛnw caman na. Muso bɛ se ka Ngoni fɔ ne ye muso ye mais n sera ka Ngoni fɔ bi na donc ne ɲɛna ko tabu t'a la tuguni voilà muso min bɛ fɛ ka degi a ka se ka degi daminɛ tuma na pour que n ka mɔgɔ sɔrɔ min bɛna n degi a tun ka gɛlɛn voilà comme n ye muso ye o ma deli ka muso ye o ye Ngoni fɔ voilà mɔsikana b'a fɔ kunde. Kalam ye gɛlɛya caman sɔrɔ kunde in fɔli in daminɛ na n'i y'a ye fɔli kɛnɛ kan Kalam ɲɛ birilen de don comme kɔɲɔmuso. Sɛbɛ la depuis a daminɛ tuma na n ye hakili yala min bɛ se ka style sɔrɔ min bɛ se ka n ka Ngoni fɔ accompagner mais n ye démarche artistique ta a kɔfɛ min ye n furu don musique ma donc ne ye musique ka muso ye donc musique dɔrɔn de bɛ se ka ne ɲɛ ye donc a y'a ye ko kɔɲɔmuso Afrique yan yɔrɔ la n'a furula de a bɛ kɔɲɔfani don. Donc, et puis, les dames ne koffe, avec quoi on fait bon. Mais n'est pas une démarche artistique. Donc, à ma longue du même, quand on muso fani bon, mais bibi na net, moi va faut qu'on masque, mais ne fait masquer, ne fait quand on muso fani. Kalam bakanga setro dondoni ni kunde folikella mi me se ka to a dɔgɔmuso min ye kunde kanu k'o folikɛlaw caya san nataw la. Ne bɛ se ka min fɔ kana siran puisque bibi na ni bɛ fɛ ka fɛn kɛ n'i ye siranya bila ɲɛfɛ i tɛna se ka foyi de kɛ ne bɛ fɛ yanni san 2 san 3 musow ka caya min bɛ Ngoni fɔ min bɛ kunde fɔ bibi na o b'a puisque ne yɛrɛ ye preuve ye ko n bɛ Ngoni fɔ foyi t'a kɔfɛ ni muso min nana ko n ka degi wala ne fana b'a degi y a pas de souci. Mori Touré, VOA Bambara, Kabo Wagadugu.